aye ni vidéo la me fo kala ban ko kan bela jele kan teke ni nyoma ko ka Assimi Goïta deme wala sa ko Mali bi se ka kisi cogoya mina ko parce que ko janfa be Mali ko kuma nye kuma nyuma de o tien de do mais Mali be ka kuma na me aga na do emotion hono de voilà kan be ka Assimi deme ko Mali be ka bo be ka Assimi soutenir kono kera kan be gagner Bina Jara no contrôle la o de kuma te ka fo n'est-ce pas OK mais fait Mali be ka vidéo la je bi vidéo to de ko film terminé. Yarna Bebora Saga faut que vive Assimi Goïta. On appelle ça la guerre de communication. N'est-ce pas? Avec faut de ma guerre de communication. N'est-ce pas? Bekabo, Malien Bekabo, Assimi Ambife, Assimi Goïta, vive Assimi Goïta. Yala ou, no bera jeli fora Bekabo ka faut que Assimi Goïta Ambife. No kera, Bina Jara nbe marfabla. Ou te siterni jenible, n'est-ce pas? No kera, Amiseka Kidal libéré. Parce que, an voula roko vive Assimi Goïta dron, anda fien batou. Tero be boliga Kidal bla, n'est-ce pas? Mais fait Malien nga kuma inamede parce que kuma be ka seyoro don la ni ara madeni bana bila ni mika bana fura don bana bi faga mais fait Malien be ka vidéo iname mais kuma ni ala chemanche de la wallahi deme folo Mali be degere minabi Mali mogo be fen folo mina na Assimi Goïta make oye et recrutement de ye c'est-à-dire que ka Mali surasi chaya ou bien ka VDP chaya na Assimi mada VDP la na mada doso la awa ka surasi recruter ali Malien be dumunu ke le kono chien kele ayetane se utongala ka vidéo korola je nyafo ou bien mafo ndogoni ben le cerveau fana bora ka vidéo kala ka foko ka VDP uta ben ka vidéo be ben le cerveau ka vidéo be ben koko ka VDP ta ben yafo ou bien mafo ayafo Malien an bebo bobi an beka fosa ko Assimi Goïta ko vive Assimi anga ke ne segu tungara ka bo OK Assimi Goïta mbiko beka bo mogo shika na foi fo Assimi ma beka bo no Assimi inyogonte aw ni alache o ba to anga Kidali soro aw ni alache o ba to marfa ka kla Bina Jara ka mogo la non o tekew o ta solution ni a kuma ta toni nbe marfa bla Kidal bila hala u fanen hala Bina Jara fanen ka banen Mali wulu jakuma wara soso limogo abeka boka Bina Jara fana banen Bina Jara te marfada mais fait Mali on ka do ambe kele mun kono kele e fasi do de ta sisan kuma mugu te kele yin ban sisan billahi talai kele be ban fin fla soit Assimi Goïta be son marfatiku tama ou bien Assimi Goïta be marfata ku kele Malien kuma solution fla be de fletan ni mama kuma were fo et puis adamade ni tiga banado ni be do la o be kele fu la réseau kan karsa ebe ka ni fo ou be ka ke ina fo ni mo mi ko Assimi Goïta maindro ko o de be ka to ko Bina Jara ni be ka fanga soro o en galondi ante guerre de communication kono ambe guerre marfa contre marfadi nama marfata a benla cha uba peuple ka uba ba una fa ubla ka burmushi do Mali kono ya uba muso ubla ka burmushi do Mali kono ya uba al cha ubla ka aka kulusi senda pane uba ubla ka do Bamako kono ya na ma koloshi kuma mugu te kele nyoro ko meka chinye blende fanya mbe kuma na la chemanche de la an fefe be ka kuma an be ka mogo do be Mali la ni Mali bina bebe kashi mo be ka kuma rezo ka bebe kashi be so mogo do be Mali la et so mogo be duguna e bala de lo dugu ka bia et puis aka bo confusion kono quoi dongo don karsa de nodo dongo do Côte d'Ivoire ay bo kuma mugu kono aka na ni proposition yi dongo do Mauritanie janfa Côte d'Ivoire yan janfa Alassane Ouattara Oumar Marko o te solution ko imbo fanyana aw ken be ka kuma parce que politicien kumbe fangala dugu Chile anyo politicien kelon kalangu desara aw ka défaiti a toujours na o défaiti soro ni fighti kira aw ka ni foti fefe aw soro mato jamana dugu do be ci aw be boka ngalon tige ko noro mogo do la bo foka aw tola a beni alcorane cha o te gagner kelaina foka aw tola il est temps aw ka grandité sa ka sigi mon nebe ka to dongo do marfatigu be ka fanga soro Mali kono
diɲɛ kuma tɛ kuma ye hali n'aw Bina Jara fana banni ka Mali soso n'a limɔgɔ bɛ bila ka Bina Jara fanani ka banni a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ o tɛ foyi bɔ a la soit a bɛ sɔn Bina Jara ta ma mɔgɔ minnu fana bɛ ka fɔ ko ka négocier ne bɛ Assimi Goïta n b'i conseiller ka na négociation kɛ fɔlɔ dɛ n'i tɛ se taga mɔgɔ wɛrɛ ka na fanga ta n'i négociera e ne bɔ ka ne bi dugu ma e ko kan ka sigi ka fɔ kɛ n'a ye sigi ka fɔ kɛ bi Mali tɛ gagner marifatigiw de bɛ gagner parce que n'i bɛ position de force de la i bɛ négocier Mali bɛ position de faiblesse de la mɔgɔ b'a fɔ kan ka sigi ka fɔ kɛ sisan n tɛ kuma jugu fɔ n t'a fɔ a tigi bɛ tan a bɛ tan mais tiɲɛ yɛrɛ la sigi ka fɔ kan ka sigi an bɛ se ka négocier n'an ka kasɔrɔdenw dɔw b'u bolo peut-être sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ fɛn dɔ la mais k'a fɔ ko ka sigi ka fɔ ni fɛn kɛ cogo dɔw de la ne ma da la o ye ko ye fɔlɔ ye filanan fana mun ye ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna adamaden ni bana b'i la bana tɛ ka ban i taara yɔrɔ bɛɛ i bɛ sigi de ka bana ko de ɲɛɲini sa bana jumɛn de bɛ ne la maliyɛn bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ réseau in tɛ se ka to ko wo min bɛ réseaux sociaux kan o tɛna to Mali ka gagner terreau contre la aw taara Arabie Saoudite nɛni wo aw taara don dɔ la yɛrɛ a bɛ hali Ala yɛrɛ nɛni solution kelen bɛ yen sɔrɔdasi de bɛ recruter a ye kuma in lamɛn dɛ Mali effectif de ka dɔgɔ Mali sɔrɔdasi caman fana démoralisé len don u tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ parce que Assimi ye sɔrɔdasiw bila ɲɔgɔn na a ye civiliw bila ɲɔgɔn na solution kelen bɛ se ka Mali gagner kɛlɛ la ne kale kuranɛ la o ye marifa contre marifa de c'est la seule solution ou la deuxième solution peut-être o ye Assimi Goïta ka sɔn marifa minnu b'a fɔ ko Assimi ka négocier o kɔrɔ Assimi Goïta k'a fɔ k'a sɔnna marifatigiw ta ma marifatigi ye ka dugu tilancɛ minɛ ne ko k'e bɛ négocier n'o tigi ye e nana cɛ e dabara b'a to n'olu bɛ marifa bila force b'olu la danga de b'olu kɔ maa si tɛ sɔn o ma donc n'i ko k'i bɛ négocier i bɛ compromis de kɛ o ye diyagoya de Mali y'o de kɛ 2014 la ou 2015 la Musa Mara ka visite la donc aw bɛ wo fɛn la réseaux sociaux kan politiciens ye jamana ci Côte d'Ivoire a bɛɛ ka ca wallahi aw bɛ ka aw kungo tɔ gɛlɛya de o tɛ solution y'aw bolo n b'o fɔ an ɲɛna solution ye mun ye dɔrɔn marifa contre marifa aw sigi zirinda la réseaux sociaux kan n'a bolo ko de b'a to an bɛ gagner an tɛ gagner koyi bilahi ne bɛ ka solution de fana solution fila dɔrɔn de bɛ yen so Assimi Goïta bɛ sɔn marifatigiw ta ma hali ni sɔnn'u ta ma o bɛ tila ka ninnu tigɛra ko min na o t'a dabila quoi solution kelen bɛ yen bon o solution min fana n'an bɛ k'o fana fɔ est-ce que c'est pas trop tard Assimi Goïta bɛ se ka recrutement kɛ nin wagati la ko ka mɔgɔw former nin wagati la ko ka nin djihadistes kɛlɛ est-ce que o temps bɛ na sɔrɔ nin wagati la c'est une question si c'est possible c'est bon Assimi kun kan ka nin ko ninnu bɛɛ kɛ a mɛnna mais malheureusement a ma kɛ Assimi ye mun de kɛ Batulu Ɲang muso de bɛ taa k'olu yaala yɔrɔ la an ye Assimi critiquer ala ɲɛ bɛ bɛn ŋaninge la an ye Assimi critiquer walasa Mali a kana bin fili de kɔnɔ mais u y'anw kɛ maliden jugu ye k'an fa nɛni k'an ba nɛni k'an bɔ malidenya la a ko bɛ cogo jumɛn bi mɔgɔ kelen mun y'o kɛ o mɔgɔ kelen de tugura Arasibati kɔ kan Arasibati mangoya bɛɛ o mɔgɔ kelen de tugura Imam Diko kɔ k'o mangoya bɛɛ u tere ka jugu u tugura mɔgɔ kɔ ala y'a bɛɛ bi o ma aw la kɔlɔsi o ma aw sɔmi hali bi aw bɛ fɛ aw bolo ko réseau de b'a to ko an bɛ gagner kɛlɛ in na non aw bɛ k'aw yɛrɛ tromper o aw bɛ wo min na mɔgɔ jalaki fu fɛn fɛn na a bɛ zirin dɔ de la a y'aw to zirinda la an ye Kidali perdre a y'aw to zirinda la an ye Farabugu perdre a y'aw to zirinda la u ye blocus da Bamako o bɛɛ la a bɛ zirinda la a ye continuer zirinda fɛ dɛ mais ne filɛ ka solution finale de fɔ an na solution ye mun ye dɔrɔn marifatigiw ka taa ka taga u kɛlɛ an b'u kɛlɛ ou bien an bɛ sɔn k'an batira u ni marifa b'i yɛlɛ u b'u sago k'an na ou bien an b'u kɛlɛ dabara tɛna se k'u bɔ yen n'a kɛra a ye buru dɔ da la aw ka taa jɔ siraba k'a ka kulusi ni guloki bɔ aw ka kumaw da n'a yɔrɔ bɛɛ la a bɛɛ ni ala na kira cɛ o t'a to bina bɛ marifa da marifa contre marifa o kɛlɛ de b'i bi ne de filɛ ka kuma yɛrɛ tan k'a sɛnsɛn k'a d'aw ma n'a ka d'a ye a y'a ta n'a man d'aw ye a ye continuer wɔwɔnci la réseau kan hali n'a ye Mali soso n'a limɔgɔ n'a a ɲɛmɛrɛ faraw kan u ka kule ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye ka bokasa bɔ fan bɛɛ a bɛɛ ni ala na kira cɛ o tɛ gagner kɛlɛ in na ne Seku Tunkara de filɛ ka fana en tant que spécialiste géopolitique géopolitologue n b'o fɔ a ɲɛna dɛ donc k'a fɔ n ɲɛna solution kelen dɔrɔn
Mai marfata ka tout kale. C'est tout. Ay marfata. Ni te se marfata la kuma tenanya. Bi la me ka tiens de fayana. Chinois be ka avancer o te ka kuma. Abe chinois yela kuma la. Chinois be ka jena très fembe. U ka kuma man chaw. Kuma oro fana be o tiens di. Mais an batile le do an bana benga ta kele de ke. Bon o kele an be ka perdi. Aw te ka jo aw ka défaillance koro. Abe ka wuli ka ta mogo jalaki ka bi mogo ka ta mogo do mine ka mogo bla nyoko na mogo ka mogo be kasola ago ka nga fara nyoko. Hali Assimi Goïta politicien be bo kasola bi. Yara ne te ko kuma foble. Yani Kidal ka mena ne kuma fongo Assimi Goïta. A essayé ka malien fara nyoko mais au tise ka keble c'est fini. Le coup est déjà parti parce que kodo kera do la tise ka yafa quoi. Tant qu'Assimi be mogo do ti yafa nyoko ma. Le coup est déjà parti. Assimi ke ni bi sigi na o ga be Assimi fa to ko problème ta la. An vraiment sigi ka filimu na jedi. Mais me kuma kele fanyena ne te mal denjugo de ne te mali contrôle mo en fait flan be so mo be malla ne mali binani tasuma wula malla bi an bebe kasi an bebe su kasi ke ne ni do e jeli e olbe malla ne mo ke sari mparon be quoi mparan ba de me malla ntene muso be tonton be mfa dogo nu be mba dogo nu be a bebe malla ne be so koko lu sora ne re so mo ba de ba ne be so koko lu sora jamais de la vie mo ay confusion créée. Aw ñina bina ko et pour te fait bina made u ñebe malien wéraw de la ko le kele quoi ça dit ngo iba ala ko danga de bu ko quoi ça nous tout ñesi ko yere ma quoi u be ka be kele ka bela fenge warni abolo ko de ça dit ne fanga di mogolangolo ma be ketandi quoi ay to de na kala ay ta wulu ni ja ay ta wulu fara ko ka wowonchi ala ta ka réseau be nyagami réseau ta wala gagner koy ni kele a victoire te boy réseaux sociaux ka ni kele victoire be bon marfa contre marfa de kuma bana o de kundo akambe